Mata. Donc comme il y a la kalama sisan. Koyon temena et koyon so bana fembe bana. Donc il y a ne bna ki ga so isa. Voilà, il y a ne bala. Na yan jamaga chandonne. Ya fam. Et ne koro be anno. Ne dogo be an. Ne tiru be na. Ne fawo yere be. Donc mun ga gele. Igi jija. Ini moko kana bla nyokona. Iga siga ye jama marabaga ye. Dugala sigi amano gore. Ya fam. Nyame. D'accord. Mais eni ma doga ne ni hungo ko nimna gen kilinari. Bon ne au fond mais ne fene be ina fo ne fene be do de mara kono. Donc mariage ko fe ne fa o fara la nyonga. Donc ko ya na ta to an kilina ko sobe an nga na fara to kan quoi. Tu vois. On a dit il y a ne korogi koro. Il y a ndo ki dogo. Il y a ntiru mi na fo ne yere. Il y a un faux boya. Il y a un boya to. Il y a un jantum bala. Il y a un fiba ki ba to. Ni sera ok. Abidjan. Oye chere. Mais il fallait pas fouiller no wana sema. Sinon mo gamya kena ma kulare debi kili. Anyo bunya anyo nyoro disi. Sinon mo gamya kena ma kula. No konte sala ansi mo ga mulbali akene lare Asira foi. Ay kuma ni forero kuma ma kuma daira no Bashi tesa. Kuma wotna mulbali akila okay. Nyam. Yere fana yi sigido. Yi sigito do. Igara mulbali akila mo wala yafa. Mina. Ni kana mulbali akila mo kona. Abi mo go ne ga fa ko mo amna mo go bloki na so kana mo go bla duwa ko. Dogo naro duba la sigi mi. Tanya rang mo kam yakin na tro ni ba kula. Alhamdulillah rabbil alamin. Che mo wala sana. Nama ga jiro da la ngame. Ere woro mata. Kori fatila. Ate gona ko yere batme sira bi duari ke folie. Mata. E chogorba gamu. Ibe do mo ga bolo ko ni bagania. Yani dogon nga so de wo. E dogoni. Ni to to bi yok malare I dogoni te wane ti do fele. E comment la bi. Mata. Kare na fuko jona bare igan to ko bla bi ga wuli ba teme ga bonga so ko no de ni nyebi. Depuis quand so ntige fly. Ni dogoni ta ni biya. Komi yere ko ki dogoni. Ah non atete malata ba. Asala te no go. Ni mo ekele nga yoro tige ni nga yoro tige rela. Ibe chelwa. Au sago kuma la so ni tia. Ni de bian sa, ni de sago bala. Na me kene mani min kari buga me ni dunya nga ba ta ni ga da mara ni be do ni be foli ni te foli ni te fe gi ku bla ga so ko no bli. Abana atete meninga. Awo. Na kuma te ne che ne ben dogon kono. Kuma ben ne dogon ne che. Awo. Abana. Ate ko no ni dogon na kum ne da buru ko no ka ni ni. Ari na kili journée be goyana. Ani madame, c'est ne ma don terere no fe komi de ba maraji te mena ngama nyo abia abora. Ina na munila. ni na bola borula de ba ko gara na ma nyo Nso be bula. ayi ni mam zufru ma ko be sina Fuar beri dala gayni. Nugo, ni kile farno mbena. Ite tuiga soigi daga snoga doni. tuwa di dan Fado me barara. E jusa woni be yala letri o dala. te comme je na bali ne bala ya Ima furi be mdo furula. Jusa go gawara. Taka bo loro. ne interview le am fa amen ko ma Abate ko no ke teriya na ne ga buru ko no kan ni duni.
An. Awedi. Ah. Kan isi gata isi yang. Kita tisi yang fe. Oh bidaya. Isi yang fe. Bita. Dodi ina na muni ani erla. Ai bi mo bismillah ganya. Ni bismillah muni. Mo wali muso bismillah. Ibna muni ni ngaso ni erla. Ni fa kiyana luguni ni sara ni fa si nyoma. Ni misara ni kuma ga fina ni misara nga sigi no ma e maro ke ni misaka so ga ni jafa. E kuma do itene fe. Ai sa woni mi fe sa ni sumogo ya ke e pi fene chenyi ne ni. Chenyi ke mina. Fala to do do. Uwe fandano. Uwe dese ba to do. Oh ahine be mina muna. Ni hine me mina emme ga ni sanya ba en kanu ni hine me mina fo kilinga fe moko o hine de be mina atila ni kuma wara bi bole ko fo ga Ni fe ni mo no te kuno. ha ni be bolo tene bolo OK c'est bien wuli ga ta kaso boy ga so ga ta kaso Ai sa wuli ga ta ala mo sa ni mo re kadni ni be ri fe wale. me ala kan ma sa e wara re kadni ne be re fe Iwaro na ni go fen mo ke agala mo sa ya fa ma sa si no. est-ce qu'il va comment fait vado ha Ni wa fe ni fe imagine wo. E vado ni be fe e ma muna e ra vado ni be fe muna be ne trai ha Ni ni sarulo. e ni misalo na e ni ga kwa mso finish kile ke ni misalo ko ni memo ngo mso kana we tamashere Tabla ka bon kanada. o ma bonda de jije kizini wona na folo sa mbi bala Yo ya dam nero. e lala we kele banjare parce que jika mo ma ayo mo ko disusuma ma se ke na no barabe kanize tino ka e la ka signe ma ke ni misara e ala hari se kiso surga jide bi jo ka jide ya era mana ko ya fanyina Onui ayo mi sai o kelen ni sa shawara mi. isi barako era ba halam ika kunu fla kabne turu Iyo ko ni jelen def malola. ay sa ifana ko reveta sa ibi jane bulo da Ai. Oya nya fammi. ay senjigi duti ga se lam so ga se lo mayne Pero mo mana ni fi mo lam se ayo. bi lofu de sangol la blasa mari tegani ni gula sa turu Ai na famere. ole Ai di suru tigala ya. asoro tiga fo sumro nga wana chen mon mo bo La. Kamu ni mbalo kumbagani. no do fana na bula gumela Tini me sa yo e ple kuma ko la wuli ka di mani. ok problem tala sa on ta reposer dona Mit kamere ni che tara badaro la. ibi che ko de fone na Sa. Ali tara badaro la. ya on ta reposer samor ko no don Mano. Grand frère. Ay gara to godi. Ma to la grand frère ko tala. En na ya muso ko be dana ya. Muso ke. mata. Jone be ga salon na ne muso te. Grand frère mane wole. Men nana kan sigi salon no ka kumi muso fe ala ka ji so ga dia. Ma se ga ji so ga ne ma. Ni comment fena ta mo tele ya comment pour tiga bo bolo. Téléphone. Tele. Kasoro so madana ne mata lati. Mate kuma la ne ma mu fai. Na yira la jamare be don so yin wona yanno. Ne koro wala ne fa wala ne ba wala ne tiruwena. Do ni ko tam so nyana ma furu wana na so yin wona ta na. Ni mbala ne ko na ta. Ay ko be dane ga burujari te burujari nta to fa wulu sona. Grand frère. Ali ga sigi gan lafiya o tama soro. E fene wotanda ma. Amma ga tugodi. La bidon wati mo ko muso ni men fe fa were ta. Na mo soro la were da nyin ne. Grand frère ne ko infam. No ba na mo fi ni bi nyele. Mata bina ne soro ne rabora baragaro la sa. Ne ta la ne so na fambe yala. Ni na bo abena sa ka bita chila. Ale bita chila chete so no. Ala ta yoro. Abe bo.
ama sara mɔgɔ si la ala ta yɔrɔ n bɛ taa ci la a banna ale ka kɔɲɔmuso fini yɛrɛ ma bɔ a la fɔlɔ ale ye mun yala kɛ n dɔgɔ i ɲɛ yɛlɛ nin ko in na dɛ sinon i tɛna tigɛ ko ɲɛnama yɛrɛ baasi tɛ grand frère merci o pour de kɔni bɛ ne fɛ k'a l'information f'i ɲɛna n y'a n bɛna faamu fɔlɔ ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛ mun kɛ ok n bɛna ko n yɛrɛ ka farin cogo min Tiens, Ante patron. an cɛ Ça va? ça va Baasi t'i la. baasi tɛ yen Patron. oui Hakɛ to dɛ, ne bɛ ka n terikɛ dɔ ka yɔrɔ de ɲini. jɔn Depuis dugu jɛra n bɛ ka yɔrɔ ɲini. Ahmed, Ahmed i Ahmed bɛ se ka ɲɛmaa yɛrɛ de patron, n sɛgɛnna. ouais n hakili bɛ Ahmed la kɔfɛ kare n'i tɛmɛra nin kare la kare min bɛ don gauche fɛ i b'o don fɔ dɔrɔn premier porte à gauche Ahmed ka so bɛ yen. Ah ok patron. awɔ N y'a faamu, merci. derrière Merci an bɛ ɲɔgɔn bolo I bɛ hakɛ to yen Ahmed. merci foyi tɛ yen an bɛ ɲɔgɔn bolo dugu yɛrɛ n'a tile farimaba yɔrɔ n'a yɔrɔ ɲini tile ka farin ma dɛ Baby. Enana, ina mamena. Be, kana magana ko bebe dɛ amira. e bɔra min Ni mɔgɔ tɛ nisɔndiya ka girin ka den ka kumasi yɔrɔ. n'i bɔra min Ne bɔra n terimuso de yɔrɔ la. e terimuso An e taara ne terimuso ka tɛ ne nɔfɛ fɛn de bɛ taa olu nɔfɛ An taara ne ka fini di a teli la de. i kɛra muso furulen de ye sisan dɛ et puis dɔrɔn foyi t'i bolo ka bɔ ka sɔrɔ ne t'a kalama Komi ne telefɔni sara de. téléphone courant tɛ ne so kɔnɔ O y'a sɔrɔ a kun ma nɔ. O y'a sɔrɔ a nana ne bɔlen ye. et puis grand frère de na yan nɔ i bɛna molobaliya k'o la k'o dɔgɔya k'i ka ji soli ka d'a ma i b'i ban Ne ko k'a bɛ télé fɛnɛ la i ni télé ma na i tulo bɛ n kan na i ni foyi de ma na yan nɔ sisan ok ni basi y'a bɔrɔ fara. Ni hali ni ye garan fɛnɛ don n'a donna n'a ma foli kɛ dun. e tɛ se k'a fɔ ne ye mun fɔ e ye ne bɔtɔ sɔgɔmada in na Ne fɛnɛ mun fɛ yen ne ko ni min y'a kɛ na m'a ko la ni min ye bonya m'o fɛnɛ bonya ne m'o de fɛnɛ f'i ye an ma fɔ o de kan. Allahu akbar ne bolo kɔni tɛna kɛ n kalɛ ne min f'i ye grand frère min bɔra yan sɔgɔmada in na i ka furu ka ɲɛ a ka tiɲɛ a b'ale de bolo i tulo b'a la et puis bi ta kɔfɛ bi ta ɲɛfɛ n tɛ fɛ ka mɛn k'i ka molobaliya ko sera a ma i tulo bɛ n kan na Bebe bɛ tiɲɛ dɔn. d'ailleurs i sen kana ta ka bɔ don in fɛnɛ da fɛ ka sɔrɔ ne t'a O kan de bɛ se ka kɛ mais i bɛ tiɲɛ dɔn ni mɔgɔ min ye ne bonya ne b'o bonya ni mɔgɔ min ye ne dɔgɔya ne b'o buruja hali on sini. verra bien On verra Ne n'an de ye sigi a cɛ. fɛ e bolo ko ne ta i nana ne k'i bɛ se ka taa ni ne ya fo si t'a to ko ne nana yan ko ne bɛ bɔ Baasi fo foyi t'a la. telu an k'an sigi an Ni k'an ne de ye lajɛ. cɛ ou bien hali ne de ye sini ni cɛ a grand ma frère y'a kɛ na n b'a k'a la e ka ne de bolo ko nɔgɔya de don n'o de don an ka taga. o fantanden jamana ma ne bɛ ɲɛ e ma k'e ta ka bɔ degun na ka n'i bila yɛrɛ la e b'a essayer k'e bɛ bila ne la mais i fɛnɛ ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na i t'a dɔn Ahmed, ouais, casse. Tu m'as dit d'accord, fais mal. Là, tu as compris. Ça va bien. Mouvement. Tu es calé. Tu prends. Tu as mis tu changeras. Eh, tu n'as pas fait. Tu as fait la fumée. Wallahi tu as mis tu es tout là. Non vraiment. Ko ɲɛna sisan. Tu me mets il va là à tout tourne la technique ni tu dirais potion feuille de la tourne. Même que. Cɛ ka cɛ ne tun taara tunga la de. Toi. Wallahi u yɛrɛ ne lasegin parce que ne ka papier ma dafa papier ko tun bɛ ne la ne ye ko na sugu bɛɛ kɛ. Toi, tu m'as dit nous là à toi là. Cɛ e yɛrɛ b'a dɔn an filɛ wagati min na a ma nɔgɔn. Ayi non, terikɛ ayi. Ma se k'a faamu. Toi ŋɛlɛŋɛlɛ e wulila k'e bɛ taa i b'a fɔ mɔgɔw bɛ ji taamaw sɛnɛ ka taa ji tigɛ yɔrɔ min. Voilà. Mais mun y'i bila k'o kɛ? Mun bɔnnen de bin ne kan o ye sɛgɛ jumɛn de y'i bila ka kɛ? Yani ne yɛrɛ k'o wari yɛrɛ sɔrɔ ne ye juru de ta fɔlɔ. Ne ye ko na sugu bɛɛ ɲɛla tunga la. Olu tilala ka ne lasegin ka na ko ne ka papier ma ɲɛnabɔ. Ne tilala ka na. E yɛrɛ b'a dɔn fo ne ka wuli ka ɲɛɲini ne ye den kelen dɔrɔn de. Mais terikɛ yanni i ka taa tunga na i tun tɛ gɛrɛ ne la ne tun b'a lajɛ ka poche dɔ d'i ma dɔrɔn. Mais Ahmed e ni ne fɛnɛ tun tɛ ka ɲɔgɔn ye. Ou bien Ala yɛrɛ y'a latigɛ bi an ye ɲɔgɔn ye. Nka cɛ e fana de ti e t'i ye quoi e b'a dɔn tuma min na waati dɔ la ni ne bɔra sɔgɔma ne taara baarayɔrɔ ne bɛ kɛ bureau la de i ni ne yɛrɛ bɔlen fo n'a kɛra n jigi ɛri. Ahmed yɛrɛ b'a dɔn ka gigiri mɔgɔ nɔfɛ a man di ne ye. ayi non o tɛ e ni ne ta la o a ye teri de n ka cɛ teriya ma nkalon tigɛ quoi. O ye tiɲɛ.
mais Maro in nali jarane to ro mina minge mina isa ni post do di Madrid la quoi Amega ay no ngache ay sa eche ala ka metera la wo no derege jo merci beaucoup sa kana iboro ko ni kamana bere ugana Ahmed imche wo non Ahmed vraiment wala ngere toro ma fi non on essaye de l'appeler la chambre c'est la famille ambe dugule mo gado kana fo kibe olu ko nja Ahmed so gene ya ngate kam no mbule derege no Ahmed mera toro ko sa derege isra nyini iboro plan ya Glaigati ila be wulada fɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ Girena an bɛ fila fɔ sini bɛɛ yɔrɔ kɔrɔ in na awɔ sini bɛɛ i b'i labɛn an bɛ yɛlɛ service la ɲɔgɔn fɛ n b'i bila poste dɔ la Ahmed non n bɛ ɲɛmɔgɔya dɔ d'i ma cɛ police ra tila ka jeton dɔ di an ka taa pari dɔ la ka taa ok m'a essayé n bɛ dépôt dɔ k'i kun problème t'a la n ka numéro kɔrɔ de don i ka numéro kɔrɔ m'a essayé sisan n bɛ descendre dépôt k'i kun merci Ahmed o kelen nɔ i ci barika Ala ye n'a ɲɔgɔn bolo Ahmed mira fo waati cɛ ne ka cɛ kasi ca kun kɛra fɔ ma ye mais n tɛ nin ko bila dagɛrɛda la m'a essayé ni n ka bureau wele a bɛ dessin in dépôt k'a kun pour que sini an ka yɛlɛ poste la direct la quoi oui allo Jo ni numéro dɔ ci ma SMS la i bɛ 200 000 dépôt k'a kun quoi ok y a pas de problème voilà merci awɔ cɛ non m'a essayé ka fɛn dɔw kɛ fɔlɔ yanni kɔfɛ heure nin cɛ